fu ni akadana talla ka damu radio kleduka bi juma e kanu kleta ane fla ni radio kledu na ka don kibaru na atene osigili ana bagu wala sa hama fu mal dimu be ko kan kran mu almanka ulu fe mo mi gela su bela jelembo ulu kan watula ka sabab gamu kartni na ko abara ko ni akile mi gela kosbe mi mal dunka andam na do na fonna ko do mala dira ko lala watila mi mali dum fonko kran mu buru ane fantama o ko ni o so ulu gela le kosbe mi ka agela ni watila akob na no wadu me ni galito mi me andam na do na fonna ko do mala dira ko no ni marsikalo o kleu shiki no wi marsi musuka nyanga dungu kosbe wa musuka ko blebele do nguru ko luta la bentugo me ani madam bokum ambe nyosoro ni kumasu kene o sanse la ula ma fa sanko ni servo nyaje ko la sa menye amad ale kon mbora me kafu o president la menye amay watla patrice motizibe ale kon ka bo mi suda tugan fi kene mi soweto ale keramu nyama en la andam na do akuna funna ko dama la dira ko no Verenda mu brama trawle ale bulo mu so ko la jibril kaba ka kuna funna sa oma kasinka ofo ko kura tuguni ni akadana utalla ka dame radio kledu ka kenkera aka don kibaru o kene o ka ya fa tuguni na kuna funu uludamola ni watila mi kartina ko o kono o kele mi kata banani mandem mi jamana ko ka abara ko ni agelale me kosbe ni wati o konlala ni gatimne kala sa gela fonko bi ni mandum ko ni watila abela dilen so gombe ni watila mi kartina ko la mi kasim trawli ale ni ka akoka anga ka shirawla mi Ministri somin sigilen do maldenw minnu bɛ kɔ kan olu ka ko kunna ani farafina ka kelenya ale b'a fɛ ka yɛlɛmaba don a ka ministriso baarakɛbolo ani a cakɛcogow la alhamdu ag iliyɛn ale de ye ministriso ministri ye parce que caman bɛ yen vraiment o bɛ baara la u sɛgɛnnen don k'a fɔ u fana ko u bɛ an ka préoccupation wuli yɛrɛ la parce que u bɛ baara fɛn fɛn na u bɛ k'a kɛ u yɛrɛ ye u bɛ k'a kɛ jamana ye parce que hali ka to u bɔra yan ka taa ka u yɛrɛ ka charge ta ka taa k'o bɔ o mɔgɔ da la o bɛɛ ye dɔ ye donc on b'o fɔ surtout que u bɛ baara kɛ yen u bɛ mago ɲɛ yen fɛ u bɛ mago ɲɛ yɛrɛ ye et puis u bɛ tila ka mago ɲɛ mali fana ye parce que caman bɛ investi yan nɔ malidenw minnu bɛ kɔ kan olu ka kule nin waati in na o bɛnnen don kariti ninako ma minisiri ka taama kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ k'a ye faamuyali kɛ o ko in na maintenant o ka haminako ye min an y'a taara an y'a lajɛ an y'a faamu an y'a dɔn tile fila in na solution bɛna sɔrɔ a la inchallah a bɛna sɔrɔ a la cogo min na an t'o ɲɛfɔ sisan mais a kɔni a bɛ réglé kariti ninako problème bɛ ɲɛnabɔ passeport ko bɛ ɲɛnabɔ enregistrement ko bɛ ɲɛnabɔ joona inchallah u ye wulikajɔ min kɛ a ɲɛna min kɛra la basi ye o ye tiɲɛni min kɛra u ye hakɛ ma d'a ma kan ka wuli k'a ɲininka n'a ma di min kan ka mankan kɛ a mankan fana bɛ kɛ kadiri min kɔnɔ o bɛ yen o ye sariya de ye alhamdu ag iliyɛn ka fɔ la ale ka wulikajɔ belebele bɛna kɛ min ye o ye malidenw fɛn fɛn bɛ kɔ kan ka tɔn belebeleba kelen sigi u tɔgɔ la yaasa olu bɛ se ka baara kɛ ni o tɔn ye cogo min aw tɛ se ka baara kelen kɛ jamana kelen ye k'aw tɛ ɲɔgɔn dɔn aw tɛ ɲɔgɔn kalima aw bɛ ɲɔgɔn contre la ko o bɛ ɲɛnabɔ o tɛ se ka ɲɛnabɔ donc min b'an bolo c'est ka essayer k'u bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan k'u fara ɲɔgɔn kan an bɛna confédération yɛrɛ créer min b'a fɔ min ma ko CAMEX confédération des associations de maliens de l'extérieur an bɛnna fɛn caman kan mais hali sisan fɛn dɔw bɛ yen ani association dɔ ma bɛn a kan n t'o tɔgɔ fɔ an t'a fɛ k'a kɛ dulokiba ye k'a diyagoya ka don mɔgɔw kan na malidenw minnu bɛ kɔ kan u ka lakodɔnni yɛrɛ k'a dɔn ko u ye kɔkan malidenw ye minisiri y'a yira k'a fɔ k'ale bɛ o baara fana na yaasa o ka se ka dɔn ka latigɛ bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ fɛn fɛn taara kunga fɛ n'i seginna ka na i ni ce ni baraji nana i ka jamana mais i tɛ kɛ malien de l'extérieur i kɛra malien de l'intérieur i b'i da bɔ malien de l'extérieur ka ko la i b'a t'u bolo an b'a fɛ k'o de kɛ donc an bɛna malien de l'extérieur an bɛna o statut dilan bon migrant rapatrié fana bɛ yen migrant rapatrié o ye mɔgɔ minnu ye minnu tun bɛ kɔ kan u seginna ka na n'u nana avantage caman b'u bolo parce que caman bɛ yen u bɛ san tan bɔ san o san projet fɛn fɛn mana i b'o tɔgɔ ye liste la u b'u ye o bɛ na o tɛ se ka bɛn tunga ma nɔgɔ maa caman bɛ olu bɛ diɲɛ kuma caman ka sigi min ye alhamdu ag iliyɛn ye a y'a yira k'a fɔ k'a ka minisiriso ka baara dɔ bɛnnen don o mɔgɔw fana lasegili ma an ka jamana kɔnɔ en tout cas mɔgɔ kɛmɛ ni mɔgɔ 50 bɛ mais semaine yɛrɛ la an nana ni dɔ ye ka bɔ Maroc mais Maroc yɛrɛ de y'o ta que vice président Assimi Goïta ale de ye négocier marocain fɛ marocain nana n'o ye donc caman bɛ an bɛ to ka na n'o ye ka bɔ Niger ani Algérie ani Arabie Saoudite ani Europe ani Libye que n'an ka mɔgɔw fana ni OIM mɔgɔ ye enquête fɛn fɛn kɛ ka maliden min dɔn an bɛ na n'o ye an nana n'an ka muso dɔ ye kɔsɔn na ka bɔ fɔ Kolon
bi kasim an balimamuso dɔ furula ye a ye problème sɔrɔ an nana n'a ye maintenant an b'a ka baara kɛ pour que a n'a den ka se ka kɛ contact la fana pour que o kana tigɛ ɲɔgɔn na. Kati nina ko degun min bɛ malidenw ka kɔ kan ani ka malidenw fara ɲɔgɔn kan u ka se ka kɛ jɛkuluba kelen ye min ye tungarandenw olu fana ka se ka dɔn ka bɔ malidenw tɔw cɛla ni u yɛrɛ ka sɛbɛnw ye ani ka fara maa minnu bɛ n'olu bɛ degun sɔrɔ kɔ kan wuli ka jɔ ka kɛ u ye. Alhamdu Adi Iliyan y'a jira k'a fɔ ko o bɛna kɛ ale ka minisiriso o ka baara ye min sigikun ye maliden minnu bɛ kɔ kan ani farafinna ka kelenya ale sinsili ye. An bɛ to min ko kan nana alisa maliden minnu bɛ kɔ kan yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ taa min ye alimankaw olu fɛ yen nɔ n b'a fɔ sisan ko min ye Sɛk Kamara ni ale ye maliden min bɛ min ye Alimaɲi n'o ye jamana kɔ kan na ye gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen b'u u kan nin waatiw la a ka ca ni min ye maliden ba kɛmɛ mun bɛ ka min ye baara minnu kɛ nin sa gɛlɛya min a bɛɛ lajɛlen min ye kariti nako o kɔnɔna ye nin waati la an ka min ye Sɛk Kamara an ka siraw lamɛn Kasim Tarawele ka ɲininkaliw. Alimaɲi jamana kan wa mɔgɔ 1,200 ni dɔɔni bɛ si gare kɔnɔna la. An kɔni an ka laɲini kɔni Amasadi kɔni a ka datugu. Wala an ka laɲini Amasadi ka datugu. An balimakɛ dɔ bɛ yen nɔ ale ye baara kɛ Aliman dɔw bolo. Bon a ka papier date nana ba donc u y'a ka compte fermé k'a ka sara wari to 6 mois 1,300 €. Dɔɔni dɔrɔn de b'a jɛ 1 million kalo. Pendant 6 mois 5 millions et quelques. Ali sini wari ma se k'a sɔrɔ k'a sababu kɛ compte ko ye. Cɛnni kɛra fo ka fa wula la. A bɛ yɔrɔ min na i b'a ko fatɔ. An bɛɛ bɛ yaala poubelle kɔnɔ de ka dumuni ta k'a dun. N tɛ nkalon tigɛ ye dɛ. An bɛɛ bɛ yaala poubelle de la ka dumuni ta k'a dun pour que an bɛ se ka balo. Nɛnɛ fɛnɛ ka bon. Mais dɔw fɛnɛ bɛ yen olu bɛ taa ka taa dumuni d'a ma. Mais o tɛ don bɛɛ ye. Dɔw bɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen an bɛ taa ka taa dumuni kɛ fu. Bon o yɔrɔ o ye lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. Vendredi midi dɔrɔn o y'a bannen. Dɔw b'a ta depuis vendredi midi fɔ lundi u tɛ dumuni kɛ. Adamaden dɔw bɛ yen fɔ k'u kuyukuyu. Dɔw bɛ yen kalo kelen kɔ u tɛ ko k'a sababu kɛ carte nina ko in ye. Parce que u bɛɛ ka dossier bloqué don. I mana taa yɔrɔ o yɔrɔ passeport i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ passeport dun tɛ sɔrɔ ni nina tɛ. Donc u ka fɛɛrɛ kɛ u ka carte nina ani passeport u k'u bɔ ɲɔgɔn na pour que an tun kana kɛ o an bɛ se ka lafiya sɔrɔ pour que an bɛ se ka lafiya sɔrɔ sinon gɛlɛya tɛ gɛlɛya ye ko min t'an kan Alimaɲi jamana kan. I mana taa ambassade la dɔrɔn u b'a fɔ ko non ko olu cɛ an kama ku tɛ an kama. I bɛ nin bila ka taa fɔ sanfɛmɔgɔw ma Assimi Goïta ni Ouaké ni an ka transition président Bandaw u ka fɛɛrɛ kɛ u ka carte nina ani passeport u k'u bɔ ɲɔgɔn na. U ka carte nina ko in bɔ a la k'a tɔ to passeport ko ye bani. Ni carte ni wolosɛbɛn b'i bolo ka ban dɔrɔn u ka passeport di mɔgɔw ma. An bɛ na ye sisan ni gɛlɛya bɛna sɔrɔ o kɔnɔ ni gɛlɛya tɛna sɔrɔ o kɔnɔ. An to min ye maliden ka gɛlɛya o kɔnɔna la so kɔnɔ yan nɔ yɛrɛ min ye gɛlɛya caman o kɔni o fana bɛ yan nɔ nin waati o la sɔrɔ an b'a ye min ye Bukadari Dunbiya donc ka débat politique min bɛ kɛ min ye kɛnɛ kan yan nɔ ale bisimila la k'a sababu kɛ min ye buruko ani dumuniko fɛn caman kɔni gɛlɛya b'a ka don la surtout an b'a ka magɛrɛ min ye Sunkalo la Bukadari Dunbiya an ka siraw lamɛn. K'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ o ye faamuya de u ka faamuya. Donc ni gɛlɛya nana hakili de bɛ bila ɲɛ ma pour que gɛlɛya bɛ se ka wuli cogo min na k'a yir'ula fana k'a fɔ gouvernement sigilen tɛ mesure minnu talen filɛ nin ni Ala sɔnna ma an bɛ baara la nimisiwasa bɛ na sɔrɔ a la mais n'a fɔ Sisoko ɲɛna k'a fɔ ko 20 jours in kana na a kamana gan gouvernement ye base taxable bi o malo bɛ don minnu bɛ sous douane minnu bɛ port la olu bɛ na don mais nin ye dɔrɔn malo importé de. Parce que malo min bɛ sɛnɛ anw fɛ yan nɔ a contre saison yɛrɛ ma fɛn fɔlɔ o fana bɛ na fara a kan yanni Sunkalo cɛ saison ye 2 de fɛn kɔnɔ donc avril b'a sɔrɔ contre saison bɛ na donc k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ min ye buruko ta fan fɛ ni Ala Taala sɔnna ma an n'u bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya la buru sɔngɔ bɛ na harmoniser k'a yira u la fana gouvernement ka laɲini tɛ 60 in ye dɛ gouvernement ka laɲini ye 50 ɲini an b'o ka ɲinini k'o de kan. An bɛ ɲinini na wa an bɛ n'a sɔrɔ mais u yɛrɛ damaw u ma bɛn donc bɛɛ ka an dɛmɛ ni u seko ni hakili an maliyɛn damaw de don donc ni prix ko nana n y'a f'i ye cogo min na concurrence ma se k'a ɲɛnabɔ réglementation ma se k'a ɲɛnabɔ contrôle o t'a ɲɛnabɔ o dɔrɔn t'a ɲɛnabɔ dɛ min bɛ kɛ o ye prix consensuel de k'a lajɛ bɛɛ ka fɛn ka lajɛ bɛɛ ka dɔɔni bila wa o bɛ taa ni sigi ka fɔ hakili sigi basigi de kɔnɔna na jamana yɛrɛ bɛ cogo min na sisan o ka ɲi basigi de la n'i ko ma ko bɔn
nama tourna bon fait ni u y'a a bɛɛ datugu n'u ye boulangerie fermé k'a kɛ i b'a fɔ ko an bɛ tɔw ta ye a bɛ kɛ cogo di donc an b'a kɛ ni hakili de ye an bɛ to gouvernement kɔ. Taraba kile seki no marsi kalo kile seki sa no do reko ko wi marsi muso ka don kren no ni je kuru kara bela jele o kon la mali ko no mali muso o mato ko me kren amu kulu ko o fe no o ko ne wi me wi marsi donc o ko ne anya nya ke ani soja o kara ko sebe mi madame bokum no awa gindo angale ga siraw la me André Traoré tara ka anyiniga Jinanta yi an kumana mun kan ɲɛmɔgɔya muso la ani ka hakɛw damakɛɲɛ ani bana fiɲɛ bana min b'an kan n'an b'a fɔ COVID-19 ɲinanta b'o de kan n'an y'a lagɛ nin fiɲɛ bana min wulila an kan yɔrɔ dugu o dugu la ne bana in sera ka ɲɔni ka bɔ kɛnɛma a kɛra ni musow ka cɛsiri de o kɛra muso minnu bɛ gel dilan muso minnu ye masques dilan ka di mɔgɔw ma ou bien muso minnu taa sugu la k'u jɔ ka kunnafoniya di bana in an kan k'a kunbɛn cogo di an kan ka mun de kɛ n'o ye ni tisora k'i ka tiso i nɔngɔnkuru la an k'an tɛgɛ ko n'an hakili jiginna kuma o kuma an k'an tɛgɛ ko an ɲɛ a n'an nu n'an daw an kana an bolo misɛ olu la parce que o de bɛ kɛ bana in carinni ye an ka nun datugulan don k'an nun datugu k'an da datugu ni bana b'i la i n'i ta bɛ to n'a t'i la fana e tɛ dɔwɛrɛ ta sɔrɔ musow de wulila k'o baara nin kɛ hali kurukuru ye kɔnɔ yan nɔ an yɛrɛ direction régionale an ye masques dilan ka taa n'a ye ka tilan tilan mɔgɔw cɛ ni ɲɔgɔn cɛ fu an ka direction nationale o y'an dɛmɛ dɛbɛ malo tigɛtulu nɔnɔmugu an k'a di an ka den mara yɔrɔw ma an y'o kɛ a wele ka laban min bɛ ne bolo kɔni ka sin an ka partenaires ma 8 mars fêteli ka gɛlɛn kulukoro kɔnɔ parce que partenaire si t'a ta ne kɔni b'u dama kasi kɛ partenaires ye ayiwa n b'a fɔ musow ye halisa u ni cɛsiri u ka dɔ fara cɛsiri kan. Amitu watu kɔnɔna la sa an b'a fɔ ko min ye ADR maaw n'olu kɔni n'o ɲɛsinnen don min ye développement ma région n'ale o fɛn kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ walasa min ye kindaw u bɛ se ka wuruki cogo min na ka banban ka se ka taa ɲɛfɛ nin tun ye o ta ko seginna o baaraw o kɛ yɔrɔ a kun tɛ dɔwɛrɛ min ye baara minnu kɛra min ye san tɛmɛlen na n'o ye san 2020 ye fɛn minnu kɛr'o la ka se ko olu ɲɛfɔ min ye maaw ye cogo min na o hukumu kɔnɔna la sa min ye Mahamudu Waje damele tara ale ɲininka baara ninnu kan ka boloda cogo min na min ye développement régional ye. An bɛ se k'a fɔ an ye nimisiwasa min sɔrɔ o de ye san ni a gɛlɛya bɛɛ la parce que ala b'a dɔn k'a fɔ avec covid bana nin cunna kan a ye ko caman ɲɔngiri an ka baara la mais o ma bali an sera ka min kɛ o de ye k'an ɲɛsin Bamako projet min bɛ se ka permettre collectivités ka se ka wari sɔrɔ min bɛ se ka to u bɛ se k'u yɛrɛ ka développement assurer o ka fisa ni tuma bɛɛ u k'u jigi da état kan pour que état ka wari bila u ka disposition la donc o fana tɛ taa étude kɔ o étude kɔnɔna na an ye bâtiment dɔw projeté i n'a fɔ Sogonikɔba ani Sabalibugu olu y'an ka projet bi ala barika la an sera k'o titre foncier sɔrɔ parce que titre foncier ni m'o sɔrɔ i tɛ se ka foyi fɔ parce que dugukolo yɛrɛ tigi kun t'a la donc o sera ka sɔrɔ an ma sɔrɔ nɔgɔya la mais ala barika la an sɔrɔla kɔni o fɔlɔ ye filanan fana an y'a essayer ka transport ko in ka ɲɛ sɔrɔ a la partenaire dɔ b'a fɛ ka mairie dɛmɛ n'a ye mairie kalan bolo o bɛ misiw y'a kan o étude la sera bureau d'étude de kan ka étude kɛ donc ni étude kɛra ça va nous permettre de pouvoir trouver les meilleurs moyens pour que projet in ka se ka sira sɔrɔ o y'an ka projet filanan sabanan o ye changement climatique min b'an kun kan a bɛ diɲɛ bɛɛ kun kan mairie du district sera k'a ka cɛsiri kɔnɔna na ka se ka kɛ ville dɔ ye min ye financement sɔrɔ o financement o y'an permettre ka se ka plan d'action dɔ dilan Bamako ye o plan d'action b'an permettre ka dɔn ko minnu kan ka kɛ ani ko minnu man ka kɛ pour que changement climatique kasara a ka se ka dɔgɔya an bɛ ka réfléchir fana projet par rapport au an bɛ se ka taxe sara cogo jumɛn nɔgɔya la min n'a to mɔgɔw bɛ taa wari di papier bɛ d'i ma papier bɛ tunun papier taara yɔrɔ min na o t'a la sisan numérique b'an permettre ka se k'o améliorer donc an bɛ ka baara k'o fana cadre kɔnɔna na an kelen tɛ k'o baara kɛ an bɛ secteur privé i n'a fɔ les start-up minnu bɛ na o kɔnɔ an y'olu fara an kan pour que an ka se ka baara kɛ. Nin ye Tiledu dɔn kibaru ka mɔgɔ bisimilali waati ye. Ni
Kledu donc waruka ma bismillah o kele o sigile oye ama fosa ko bi Kledu ka donc waru ma wolele o ko o tedore o Musa Mara mo so madaina mo Andre Tra anyiniga abe tamamu na hakina mu mala anga alamemi Andre Traoré aleka kuma barala Président Mara une seconde Andre anga obefu an y'a ye k'a fɔ ko i tun bɛ taama dɔ la farafinna kɔnɔna na hali k'a sɔrɔ politiki taama kun tɛ nka an y'a ye k'a fɔ ko a senfɛ i ni malidenw ɲɔgɔn ye jamana caman i n'a fɔ Benin i n'a fɔ Togo i bɛ se ka fɔ an ɲɛna o ɲɔgɔn ye nin kun ye jumɛn ye ne ye jamana 4 kɛ nin tile 10 tɛmɛnen na Senegal, Mauritanie, Benin ani Togo. N tun taara an ka baara n'o ye expert comptable baara ye n tun taara o ciw de la n bɛ dɔn ne ma baara bila n dayirimɛ bɛ bɔ o baara de la an bɛ deli k'a fɔ anw tɛ politicien professionnel ye donc n ye expert comptable de an ka cabinet an bɛ baara kɛ jamana 15 kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ baara dɔw la Senegal, Mauritanie, Benin ani Togo n taara o baaraw la filanan ye min ye fɛnɛ an ka diplôme n'o ye expert comptable ka diplôme Afrique tile bi jamana bɛɛ kɔnɔ a diplôme kelen de don diplôme maa minnu b'o sɛgɛsɛgɛli kɛ ko o diplôme kan ka di maa minnu ma ko o fɛnfɛnciya ne bɛ o la komi jury n bɛ Mali représente o la a bɛ san 15 ɲɔgɔn na bɔn b'o jury la o fɛnɛ rayon dɔ n y'o kɛ Benin n taara nin hakilina nin de kama nka ne mana taa jamana o jamana kɔnɔ n b'a kɛ cogoya bɛɛ hali ni miniti 10 miniti 20 de bɛ n bolo maliyɛn minnu b'o jamana kɔnɔ n'u ka sigi ka kuma u k'u hakilina ta di u bɛ lahala min na o dugu kɔnɔ gɛlɛya minnu b'u kan ye a kɛra papiye gɛlɛya ye a kɛra u n'an ka consulat gɛlɛya a kɛra u ni o jamana kɔnɔ denw n'o ɲɛmaaw gɛlɛya ye u k'o ɲɛfɔ n ka faamuyali sɔrɔ la n ka se k'o lase an ka jamana ɲɛmaaw ma wa n ka faamuyali sɔrɔ la fɛnɛ k'a kɛ hakilina ye sini ma sinikɛnɛ ma n'anw ye fanga sɔrɔ a fɛnɛ ka se k'o ko ninnu nɔgɔya cogoya min na n ka faamuyali na o ye politiki baaraba dɔ ye donc tagali in bɛ o minɛn de kɔnɔ ani jamana kɔnɔdenw ye ɲɔgɔn ye fɛnɛ sira min kan o bɛ o minɛn de kɔnɔ. aw ka sigikafɔ ninnu bolila fɛn jumɛn kan mun de kuma fɔra. jamanaw kɔni ka lahalaw tɛ kelen ye n'i ye Mauritanie ta k'a lajɛ sisan Mauritanie maliyɛn caman bɛ yen mais maliyɛn caman bɛ taa la Mauritanie u bɛ fɛ ka taa Europe u bɛ Mauritanie kɛ tɛmɛsira ye ka taa jikan sira ninnu fɛ i b'a dɔn mɔgɔw ni bɛ to min na ala ka hinɛ u la mɔgɔ caman de bɔnna n'u ni na o sira ninnu kan depuis denmisɛnnin fitininw yɛrɛ y'a la ne yɛrɛ ye denmisɛnnin dɔw ye san 15 san 16 olu bɛ Mauritanie ye u bɛ jikan sira in de ɲini donc o gɛlɛyaba min bɛ yen o ye ni maa minnu minɛna o sira fɛ olu bɛ datugu ka sɔrɔ k'u lasegin Mali la o datugu tuma min na o tuma la dɔw tɛ ji sɔrɔ u tɛ dumuni sɔrɔ yɛrɛ bon gɛlɛya caman bɛ yen o yɔrɔ kan gɛlɛya wɛrɛ bɛ yen Mauritanie ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ carte séjour de bɛ yen o bɛ sɔrɔ cogoya di ani n'i kan ka a kurakuraya i b'a kurakuraya cogoya di gɛlɛya dɔw bɛ maaw kan o sira kan gɛlɛya wɛrɛ ninnu kɔni ye carte ɲinan ko mɔgɔw ka carte sɔrɔ passeport ko wa ni frontière datugulen don Mali ni Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ marchandise bɛ tɛmɛ mais mɔgɔw tɛ tɛmɛ bon k'a kɛ ko coronavirus ko o fana ye gɛlɛyaba ye surtout que o kelen na Senegal ni Mauritanie cɛ olu bɛ tɛmɛ bon a datugulen don a datugulen tɛ nka olu bɛ tɛmɛ mais maliyɛnw tɛ tɛmɛ maintenant min ye Togo ani Benin Togo n ye min faamuya yen situation ka nɔgɔn ka tɛmɛ Benin kan gɛlɛyaw bɛ maaw kan dɛ mais olu ka situation ka nɔgɔn dɔɔni ka tɛmɛ Benin kan. olu ni Togo autorités camancɛ la gɛlɛyabaw tɛ bon Benin fɛnɛ situation gɛlɛyali ye min ye ne ye min faamu Benin fɛnɛ ye tɛmɛsira de ye maliyɛn minnu bɛ fɛ ka taa Gabon, Congo, Angola, Guinée équatoriale a caman bɛ Benin a caman bɛ tɛmɛ Benin fɛ donc gɛlɛya minnu bɛ o kan ni maliyɛn minnu bɛ lasegin ka bɔ o yɔrɔ ninnu na gɛlɛya damadɔw bɛ yen o situation kan mais ninnu bɛɛ kɔni a ka d'u bɛɛ ye u ka segin jamana kɔnɔ occasion ka sɔrɔ u ka bisimila ka ɲa u ka se ka baaraw siraw sɔrɔ min na u bɛ se ka na u bɛ min kɛla o jamana kɔnɔ u bɛ se k'o ɲɔgɔnna kɛ Mali kɔnɔ o y'u bɛɛ ka laɲini ye. o y'a fɔ ten ko gɛlɛya caman bɛ mɔgɔ ninnu kan e yɛrɛ fɛ o gɛlɛya ninnu bɛ se ɲɛnabɔ cogo di. bon an kan ka min dɔn fɔlɔ an ka jamana ye fantan jamana ye o ye tiɲɛ donc k'a fɔ ko maliyɛn man ka bɔ Mali kɔnɔ a ka gɛlɛn maa k'o fɔ quoi nka jamana ɲɛmaaw an ka lajɛ halisa an kana to maliyɛnw bɛɛ ka taa hali denmisɛnnin fitininw an ka fu siri o dan na Sénégalais ye sariya dɔ ta ni maa min i den min ma san 18 sɔrɔ ka o dɛmɛ ko ka taa cɛncɛn fɛ ou bien ji fɛ i kan ka ɲangi Sénégalais y'o sariya ta o bara
parce que maa ka denmisɛn ladon ka tila k'a bila ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min i b'a dɔn ni ala ma garijɛgɛ ɲuman d'a ma ni bɛ se ka to a la maa man ka se ka o sira sugu ta. Bon ani an ka lajɛ ka siraw dayɛlɛ maliyɛnw ye an ka jamana maracogo yɛlɛma ka jamana marabaaw kɛ maa kilennenw ye pour que jamana kɔnɔdenw ka chance sɔrɔ ka se ka diɲɛlatigɛ sira ɲumanw sɔrɔ jamana kɔnɔ ka sɔrɔ ma bɔ jamana kɔfɛ o ye dɔ ye nka k'a fɔ ko maliyɛn si kana bɔ o tɛ se ka kɛ. Bon maliyɛn mun bɛ kɔfɛ fɛnɛ minnu bɛ fɛ ka segin na jamana kɔnɔ an ka siraw dayɛlɛ o ɲɛ u ka nali ka nɔgɔya fɛɛrɛw bɛ se ka tigɛ o bɛɛ la mais u sigilen b'u ka yɔrɔ mun fɛnɛ na k'a lajɛ k'u ka diɲɛlatigɛ la nɔgɔya u bolo min yɛrɛ ye papier ko ye sa an k'a lajɛ ka papier ko in ka kow lateliya baara dɔw bɛ senna de hali transition autorité bɛ ka baaraw kɛ mais an ka caman fara kan pour que mɔgɔw k'u ka papier sɔrɔ joona ani u ni u bɛ jamana minnu kɔnɔ o jamana ɲɛmaaw fɛnɛ kana binkani waleya ka s'u ma mali ka se ka jamana kɔnɔdenw défend bon nin bɛɛ b'an ka politique nationale de migration kɔnɔ n filɛ ka nin kuma minnu fɔ mais politique nationale de migration an mago bɛ miliyari 36 la pour que k'a waleya bibi na dɔrɔmɛ 10 ma sɔrɔ k'a waleya donc k'a lajɛ ka politique nationale de migration waleya ka financement sɔrɔ k'a waleya o fɛnɛ ka ɲi a b'a to jamana kɔnɔdenw minnu bɛ kɔ kan u b'u ka jamana kɔnɔdenya u b'a a nafa dɔn olu ye siraw ye an k'an ka sira minnu lajɛ ka baara kɛ bon ne yɛrɛ ye min faamuya fɛnɛ an ka consul minnu bɛ yen an ka lajɛ consul ninnu a mɔgɔw caman ka bɔ maliyɛn minnu yɛrɛ sigilen bɛ yen mɔgɔw kana bɔ mali la ka taa kɛ ko consul ye parce que souvent i bɛ bɔ mali la ka taa i t'i janto i kan k'i janto maa mun na i t'u dɔn i t'i janto la mais minnu yɛrɛ b'olu camancɛ la olu dɔw ka taa k'u kɛ consul ye ne ka faamuyali la o fɛnɛ ka ɲi an k'an ka ambassades réorganiser ani k'an ka consulaw réorganiser maliyɛn la diaspora mɔgɔw ka don o poste ninnu dɔw la o ka ɲi quoi olu ye hakilinaw ye an ye hakilina min faamu nin voyage ninnu na. O ye toujours ka foli de bila bɛɛ ma ani ka ɲini jamana autoritéw fɛ an k'an janto diaspora la diaspora bɛ wari min na don mali kɔnɔ an ka bailleurs de fonds t'a la don donc an ka lajɛ k'an janto diaspora la ka diaspora kɛ jamana sinsin bere ye an ka baara kɛ ni o ye kosɛbɛ a filanan ye min ye maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan u k'a dɔn halisa jamana jigi b'u kan quoi an bɛ baara bɛɛ kɛ pour que o jigi u ka se k'a fa olu yɛrɛ fana jigi kana waro n'u jigi bɛ jamana kan an bɛ dugawu de k'o la maliyɛn minnu sigilen bɛ diaspora la ala k'u fana don jamana développement sira kan komi u bɛ k'a kɛla cogoya min na ka caman fara kan k'an bɛn a ɲɔgɔn de ma André merci. Musa Mara an bɛ ale yɛrɛ fo donc ni kɛnɛ kan a ka cɛsiri o la mali ka taa ɲɛ o kɔnɔna la André k'i yɛrɛ fana fo kosɛbɛ donc i ka wulili la ka kunnafoniw di an ma nin cogo la o mana don min ye farimakolo kɔnɔna la n dɔw ko farikolo ɲɛnajɛ farimakolo in na an b'a ye kabiri bi sɔgɔmada in na min ye Amad n'ale bɔ min ye Malgache Madagascar ale kɔni ale nin bɔra min ye CAF o ɲɛmaya la CAF ɲɛma n'o ye Confédération africaine de football a ɲɛma kurakurani o tɛ dɔwɛrɛ Patrice Musimbe donc min ye Soweto den don n'o ye Afrique du Sud o kɔnɔna o ye nin waati la Patrice Musimbe ale de kɛra min ye ɲɛma ye nin waati la min ye Confédération africaine de football o kɔnɔna la a kɛra min Marɔkɔ olu o fɛ yen nɔ FIFA ale jɔsen bɔra nin ko la kosɛbɛ walasa maaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i kan di walasa min ye Patrice Musimbe ale bɛ se ka kɛ min ye ɲɛma ye cogo min na nka n'i ye jateminɛ kɛ a ka baarakɛta ninnu bɛɛ lajɛlen na sa maa caman kɔni o kun kelen don k'i bolo bɔ nin waati kɔnɔna la ɲɛmaya o nɔfɛ donc min ye CAF o ɲɛmayaba in ko o nɔfɛ nin waati la min Sénégalikaw olu ka ɲɛma o tun b'a la n'o ye ka fédération o ɲɛma ye sa n'o Augustin Senghor nka ale bɛna kɛ min ye dangan filanan ye Mauritanie fana ka Ahmed Yaya donc n'ale fédération ɲɛma ye ale fana tun bɛ o a ɲinina nka a yira ale fana bɛna ɲɛmaya dɔ bɛna di ale fana ma n'o ye dangan filanan o ta kɔnɔlaw ye nka n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen na sa min ye kɔrɔwarikaw ka Jacques Anoma ale bɛna kɛ min ye nin waati la donc min ye ladilikɛla n'a fɔ ma conseiller donc ɲɛma kɛrɛfɛ o la donc ale fana tilen don k'i bolo bɔ nin ko in kɔnɔna la nka n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen na sa donc min ye ɲɛma kura sa Patrice Musimbe ale kɔni ka san 2004 waatiw kɔnɔna la donc a bɛna min ye Mamelodi Sundowns a bɛna ko o ɲɛmaba ye nin waatiw kɔnɔna la n'o ye Afrique du Sud de tɔn dɔ ye a yɛrɛ bɛna kini i jɔ n'o ye Ligue des Champions donc a bɛna i jɔ n'o ye ko o ta o bɛna kɛ min ye san 2016 o kɔnɔna la o bɛna kɛ min ye Afrique du Sud kaw olu o fɛ yen nɔ nka n'i y'a jateminɛ fana a jɔsen bonyana kosɛbɛ donc min ye farikolo ɲɛnajɛ o taabolo o kɔnɔna la min ye Afrique du Sud kaw olu o fɛ yen nɔ wa min ye Siawoloma o kɛlɛ fana bannen maa fɔlɔ min y'u ka yɔrɔ dayɛlɛ n'a fɔ ma ko cabinet avocat o siraw o kan donc min ye Patrice ale kɔni ale fɔlɔ kɛra o maaw ye donc ka se ka aw ka o baaraw ko olu daminɛ cogo min na donc min
min critique o ta sira o kɔnɔna o ye ni waati la ni y'a jateminɛ min Patrice Mosembe donc a kɔni a ye ka ɲɛnamaya o caman a y'o kɔni a sɔrɔla min Soweto donc Soweto ale ni min Johannesburg o ni ɲɔgɔn cɛ a ka taama kun ka ca o kosɛbɛ donc a kɔni bɛna kalan kɛ min ɔkɔliso la a fɔ min ma ko katolikiw ka ɔkɔliso n'o ye chrétienw ka ɔkɔliso sa donc a bɛna kalan caman kɛ yen nɔ ni y'a jateminɛ somaw yɛrɛ olu kun ye min ye jula ye n'o ye jagokɛlaw ye nin waati o la donc nin waati la ni Patrice ni y'a jateminɛ a yɛrɛ si bɛ t'i jɔ min ye san 59 o de la nin waati kɔnɔna la wa an b'a fɔ ko nafolo o kɔni o b'a a kun nin waati la nafolo fɔcogo olu taabolo o la donc an b'a fɔ san ko min ye Patrice Mosembe ale nacogo min filɛ nin an bɛ dugawu kɛ ye min ye kafu a ka se ka ta k'a layɛlɛ min ye sanfɛ cogo min na walasa min ye farafinna durantan a bɛ se ka kunkɔrɔta o sɔrɔ cogo min na nin waati la an b'a fɔ san ko an yɛrɛ ka maliden min ye kɛnɛ ka ye nɔ donc n'o ye an ka fédération o ɲɛmaaba ye donc Mamutu Touré ni ko ma ko Bavier donc ale yɛrɛ fɛnɛ donna min ye kafu ani min ye FIFA donc o baaraw olu la walasa a bɛ se ka baara o caman kɛ cogo min na donc min ye FIFA o taabolo o kɔnɔna la nin waati la wa bɛɛ lajɛlen ni jɛra ka tɛgɛrɛ fɔ a kun donc maa ni maa ma jɛ place in na k'a fɔ k'an bɛna ɲɔgɔn sama ko élection ma kɛ o ma kɛ bɛɛ lajɛlen jɛra k'a fɔ ko Mamutu Touré Bavier an bɛ de fɛ e kana i jɔ ni jɔyɔrɔ in na donc an bɛ dugawu k'a fɛnɛ donc jɔyɔrɔ min fɛnɛ dira a ma FIFA ni kafu o fɛn kɔnɔna la a ka se ka min ye jɔ o ye jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ Mali tɔgɔ la ani min ye a yɛrɛ fɛnɛ tɔgɔ la donc nin mana bini bɛ bi laseli o kuncɛ n'o ye kilebu don kibaru o kɛnɛ o kana ye sa an b'aw bɛɛ lajɛlen fo a ka lamɛnni la donc ɲɛma o ye min ye Bakari Sise André Traoré Tiɛnidare olu ye labɛnw kɛ k'a d'a ma Kasim Traoré Mamadou Kane olu jɔsen ka bon an b'a fɔ sa ntɛnɛnko tumadu 7 na Aruna Tianba an bɛn'ale sɔrɔ min ye nin kɛnɛ kan fɛ nka a y'a hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ Covid-19 a bɛ jamana in kɔnɔna la a ka min ye mesure barrière a ko olu bonya n'an b'a fɔ Burama Traoré ale bolo tun bɛ min suwa kɔlɛ la Jibril Kaba ka kunnafoni na s'an ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka Mali lakana. Aw bɔra ka nin don kibaruya minnu lamɛn sisan a sababu ɲuman ye So Telima Mali Télé ye